وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. سورة البقرة آية بدر عن السجن. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لكن بسوار لكن دانغوك لكن بلو اسلامي تشينك لكن فتو لمن يذاتك باينا على فاكان اقبل بانك لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. امبي تنايني على فاكان بوشي شيطاننا على كدنغ باكا فرلك رفندو. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا. أنيك منامنا أنغو بني إسرائيل كوما أي دو نين دوغين كونو دوغو جمعي دون با چاما ياسبا كتفسير غفي كونو كوي فلسطين دي كوي على كوي
do nin dugu in kɔnɔ a ka dumuni k'a kɔnɔ yɔrɔ min ka d'a ye balo fɛrɛli la o ye dugukolo min don jiri ka ca falenfɛnw ka ca a ye don dugu kɔnɔ a ka dumuni kɛ balo cogo fɛrɛlen na cogo min ka d'a ye ala y'o sira di bani israilakaw ma k'u ka don dugu kɔnɔ u ka folofololi kɔfɛ ala nan'u yamaru k'u ka don k'u sigi nin dugu in kɔnɔ n'o ye Palestine. wadkhulul baba sujjada n'a donna wadkhulul baba a ka don dugu donda fɛ sujjadan sujudu kɛbaw ye n'a donna a ka te turu ka barika da ala ye ka bonyamasegi kɛ ala ye sujudu ka di ala ye dɛ o kumana a ka don sujudu kɛbaw ye mɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka taa sira dɔ bɛ yen o ye ni kibaruya nisɔndiya kibaruya ba cunna i kan sujudu dɔ bɛ yen f'o ma ko barikada sujudu i bɛ sin ka i te turu duguma ten ka i te turu ala ye ka barika da ala ye o ye alakira taa siraw dɔ ye sallallahu alaihi wa alihi wasallam o na bani israilakaw yamaru la k'u ka don dugu kɔnɔ u ka balo a kɔnɔ cogo min ka d'u ye lafiya la hɛrɛ la u ka dumuni kɛ balo fɛrɛlen la ko nka n'u donna u ka sujudu kɛ dɛ k'u tɛ turu ala ye u ka don sujudu kɛbaw ye a dɔn ko dɔw bɛ yen olu bɛ ɲini ka tunu anw na silamɛya la walima kuma dɔw an bɛ maloya n'a kɛli yɛrɛ ye an filɛ ka nin min fɔ sisan a kɛli man ca mɔgɔw fɛ kelen kuranɛ yɛrɛ kalanni na n'i sera sajida ma o fana tenturu ma caman sela bɛ ka teliya o ma sisan bɛɛ ye baraji sɔrɔ baaraw de ni maa kan ka fɛn minnu kɔlɔsi hali ni wajibi bilen tɛ silamɛ bɛ baraji sɔrɔ fɛn o fɛn na n'i ka silamɛya shi'aru dɔ don i ka silamɛya tamasiyɛnw dɔ don i ka o kɛli kɔlɔsi jango n'a nana seli la kuma dɔw la dɔw yɛrɛ t'a sidɔn seli yɛrɛ la n'a balila dɔw la misiri yɛrɛ min kɔnɔ u deli tɛ misiri min seli la u bɛ taa yɛlɛ ka taa baro bɔ ko u ye selicogo kura dɔ ye fa dɔ fɛ i ye kuranɛ kalan n'i sera sajida ma mana ko a ka don dugu kɔnɔ a ka sujudu de kɛ a don tɔgɔ وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وقولوا حطة أكافو ألا أنجروا مببين أبوانا أنجروا مبتوشة أبوانا أدونا أكا سجودك أكا على يافديلي أكافو ألا أنجروا مبتوشة أبوانا أكا أنجروا مببين أبوانا كنو كرا نغفر لكم خطاياكم أكفل جرمون بنسلا لك أكفل شارد وأكفل جرمو أمبولو يافا أي أنجوني على دكود وحده لا شريك له أمباك خطا جرمو أمبولو يافا ni aduna ni don joina aduna ay suyudu ka alay ka ala barkada ka ammaji alay ka alafu ka wali mando ani ka yafaina alafi addu nganka ke wa qulu hutta aka ya jurumu bede ina alafi ala on jurumu benga bo anga ka jurumu betu sheka bo ana no kera naghfir lakum khatayakum amba aka khataw jurumu abulu yafai wasanazidul muhsinin awa acela nyumangela were amena jidili were kulu yemino shitekeli wasanazidul muhsinin amena na nyumangela ujidi acela nyumangela mamunu bu yere mashu alala ni nyuma chaya mamunu bu yere mashu alala ni yere sunya alala ma bi yere sunya alala ni baramuni ni oluye mamunu bu ke ko chaya aminu lu fana jidi kabanga fsamandi ala aminu lu jidi barajila makoro فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم كم مامنو ويركون تنيو بني إسرائيل قولا
dunga min forulu ye kuyo falen kuma wɛrɛ la فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم كمنو يركون تنيو ولو يكما ينفلي أفضل من يركوك فحط على عنجر مبكو يفلي كما ورلا من فرو يوتوي يودونغا فلي على يامركوك ميفو أموفو كونغا وچلا منو يرتونيو بيتر ano kuma be cheni kelaw aka chala ni taraku fle jama kulu do ka dansa ko nu ka yada nu ka cheni modowlo de kololo bi yele befe o de ato wa minga telika kololo sibbe ma o de tarkul amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar na yasiki ka dade aka ni abere nana abere be atima bo mana de wattaqu fitnatan la تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ni aisra fitne min akolo loko abena ma munu yetoni ka au celati dawlu da mamad ete abena man chama ngatar kume nin kera ka mogolo nin kera ate kuma madola mogonu bede ko inke mubasharatan la ga ko de kera la dayu cela mata balible mata accompli mata inkaru jango kerengere ma bani israila ko ka mushkila yere famba de boro la qur'ana ya baro kulu kunna lama ka ke mo la yatanahawna an munkarin fa'aluhu kon ko foite ku bi yon la diola ni min gera o kera ma tafo mama dabla bebi yere ko mi mege ya nyini bi o mana ko mamunu were tonyo kuchela ule kuma infali kuma warela no ya fali kuma mina chena ne tafika do dite ko kuma ka tan tafsir kala kuma chaman fo wa songa fo ngo yende fo qur'ana ko ni mi fo kuyi afale kuma infali ka kuma ware fo mini mi voru yete kili qur'ana e mi fo yoy ngo ye mun fo sa o kon tafsir kala kuma kilim fo da kuma ka cha kwani kuma kan wara di bla nona ka ke kuma gu yele bo alala ya ke yele bona di ani fana ko u dondo ama fa ku ku tetrua ko u shi u ku de kakadu sabotage kama dine lagushi kama da adama de murutira mai de tafsir kala don jogo fula de fura donc u shi u sigila de kakadu wa fa tugun madi ameka abega fotugo ma de yini koyida kuyu shi usigila ka kadu do kuyu ukode don fana koy be u shi usigila ka ko kodo be fana kodo ko pour que kodo ni sujudu cheka ja kasi hakene yaro alni masujudu ke ni nyeshi o fana ni sujudu mansurwa ngani koshi kuma ka mo yode afara ku ga hatta ku kuma do ya rab kan do fana bilaw no da mun yele bona de ka nyesha alaka ya baruma kasura alai hera chama de keni mo no ka khoro yana ma rabbe tindo mo hera basura law de filibanti bawle yana ma fura da wabeti qur'ana wo de fo ko kiraw jira jama kuluma alamma falew munun fara kulu ko desebato ni fanda mane ko karina nani mi aw dambala de wa ulu ko ko limani ara de on dara de ma ya dalil nu fale nu na flutu mun kafiri ara lu ko awa aw limani ara ni mi de on kafiri ara no yi on dala aw ko di aw limani ara ni mi de on kafiri ara no yi aw ko di sika foike mana kuma be ba soro ma munu ni alay nema chama kuyi olu de ka fitri wala ya barka kabu ya rabbi ala kana yada ala kana ngafa o mana kuyi kuma fali kuma warela
فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ko kera minge ay nyangata jigi kabo sanve uka nga nyangata yusoro nimi bima kanu yafsukun ukumbe alaka ya marusu soliminge. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء ما منو يرى تونيو ucela ala kunyi nyangata jigi kabo sanve umoka بما كانوا يفسقون. بما نفين السبب nyangata inzawu kera jumai كانوا يفسقون بفاسقيا مني على سوسولي مني على كيا مرقوم برجال مني على كوكاتا قروف بتاعت لي بيف ناقوا يا كتا هو كونترير على كيا مرقال لبتولي بنيا نينا مايا بنيا ب أبي توسينا نودي على كيا مرقوم لبتولي إبليس عليه لعنة الله Iblisa min floye na beba gien kabika ko sebe bela Iblisa ma barka mashita rekoni ka fa ko fa na madu atogot siga fo mashima Iblis alayhi la'natullah mi ya sura mungama ala soso ningenda ke mushkila yodede nga bide aw nya famu dugu kolo koka ko ala ka yamaru ko yote ko bay nga mota ko nga bunde adama do nga luwaskilum adama do nga bengaw a lu buyambe bide nga ni ngoy mai ni ka fota danana ko jurumu ba la dama walma ko ala de haram ya ko ni o kembe fude mo gogulo illa man rahimallah sigidate sanction ta ala kutala jamana ta ala fui nga sanction beta femina we moko kutadi moko bena ayre yere dama bena ka angana ninge anga ketandi o kona abu respecti mo be nyini ngo jugula nga fobie koni ibo sebe ko dogo de fobie sida ani sobonwari ani riba nafulu glofiri nafulu jeneke nafulu munun be sura haramu sraka ni sharia ma son sharia ta asro sra rikoni inte korowere kala ko sharia ko akana nani zrafe o fobie fana ambena sra mi ngama nawde fe ta ate kwa mayu ni ala jeto e machine na ko kwa nyana ko eta don e ba meita don iba fleita don fuka do machine de koro machine ka bule bol ma ka uruji bo akora ko afana dilala ko yi anyana ko yi nga halsa fiye me mbala ko ambena nasra minga man nawfe oye adama de ya benga nasra nga ala nasra munu haram ya ko foyto la kele de besina je dungudu ko foyto la ay mo gotoy ko no kena kan gode do de o da to ko ingwani mbede mas'alatu iman liman yakudru lidu ndambe ala ndambe la harala wali madda alla madala harala ate idara mina adama de idara kena kan go nurun fle ma ta fo mai ko mai kira ma kana gwelen chugo ibi toro soro komina kene jalaka adama de yasrawfe beke be ko gashiski nga nasira ala kuma amba fedranga banka ka fo ko ala ka sherew halulu malabato oti foytien ema bebe kashila bitu abuka luaskilo no fe be illa man rahimallah bebe kashila nambana ka kute ubina munge nambana ka ku nyesre wali unata nata mimbuka o fla dola kiri anunga donc dangania ka ko ala be joda mina anye da vejit siga jo o joda la yi
ni dugukolo kɔkama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ala bɛ jɔda min na an ye a jɔdaw la fitinin ala bɛ jɔda minnu na adamaden min ka dɔgɔ yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan ni dugukolo kɔkama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u tɛ se k'o ɲɛnabɔ i ye i tɛ se dɛ an ka na ɲɔgɔn nege dɛ mais a si tɛ se ka ala ka baara kɛ maa minnu lajarabira ni ɛrɛnbanaw ye aw ɲininka maa minnu lajarabira ni ɛrɛnbana ye bɛɛ b'a fɔ ko ɛrɛn maa caman b'o de faamu a bamanankan de ye kɔmɔkili ye a bɛ adamaden kɔnɔ ni tɛ dɛ kɔmɔkili ye fɛn ye ani biyɛn de bɛ fankelen ale bɛ baara kɛ walasa bawuli bɛ se ka saniya cogo min na mikɔrɔbu ni fɛnw kana taa joli nɔfɛ ala y'o min bila n'o bɛ baara la yɛrɛ 24 heures kɔnɔ a bɛ kɛ k'a ka baara kɛ kabini bangena fo bi a bɛ baara la sɔn fana bɛ ten kabini ni mana fiyɛ la ni sɔn ye joli fiyɛli daminɛ farikolo kɔnɔ fo ka taa se ni bɔli ma a tɛ congé ta a ka baara tɛ jɔ nka o yɛrɛ ye min filɛ nin ala k'an kisi ala k'an kɔlɔsi ala k'an lafiya ka bɔ a bana ma n'a tiɲɛna adamaden la maa min bɛ se ka a yɛrɛ ta entretien kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an fɛ yan o farajɛla o de ka dɔgɔ État de b'a donni ta tellement a kungo ka bon État de b'a donni ta n'o ye machine bɛ i dɛmɛ k'i joli filtrer dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 walima 3 o yɛrɛ i b'i wasa de dɔw la ten dɛ o tɛ bɔli kɛ dɛ tɛ farikolo bɛ min kɛ a yɛrɛ ye n'a fɔra k'o ka k'i la o yɛrɛ farikolo yɛrɛ tɛ se k'o supporter hali n'i y'a machine bila i ka so 24 heures kɔnɔ min farikolo kɔmɔkili b'a la ka baara min kɛ a yɛrɛ ma n'i ye ala machine d'i ma a machine privée d'i ma so kɔnɔ adamaden yɛrɛ tɛ se k'o supporter an b'o nɛɛma na an bɛ fiɲɛ sama ka bila nɛɛma na an bɛ ala ka balo dilanlenw ka kojugu nka ala ka yamaru ko kuma de tɛ se ka fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ kɔni ye min faamu bi dɔrɔn bon ala ko in ye ko wɛrɛ de ye quoi an k'an ka balo kɛ yan mɔgɔw bɛ ɲini ka taa n'an ye o danga de la i komi ala ko min b'aw da o ye ko wɛrɛ ye a y'o to yen vraiment an ka se ka an ka balo in kɛ yan quoi an ka lafiya an dun ɲɛ b'a la maa tɛ se ka to yan a diyara i la o i bɛ bɔ yan a koyara i la o i bɛ bɔ yan hali n'a diyara i la i tɛ to yan dɛ na a ɲɛmɔgɔyasoba min tun b'a ɲɛmaaya la kɔsa in na a video tigɛ ka circuler a kuma laban minnu fɔ a dalen bana na cancer de y'a fa k'a si to san 50 ani san 6 la k'a sɔrɔ 7 milliards de dollars o de b'a halala nafolo la a yɛrɛ ta de ye o ye ani maa jɛ tɛ dollar miliyari 7 karamɔgɔkɛ a dalen ye wajuli kɛ a b'i tigɛ anw ka jamana in karamɔgɔ caman na dɛ ne ko n ko cɛ i tɛ silamɛ nka i ɲɛna an ma koyi n ko parce que e yɛrɛ bɛ min kunna ye ni min y'o téléphone kelen sɔrɔ yan o bɛ ala neni yan min mana iPhone 13 15 iPhone ka laban sɔrɔ ka bila a kɔnɔ o b'i sigi wa nin y'a de laban de ye nin min bɛ ne bolo yan maa si ma na ni ya fɔlɔ min bɛ o dilayɔrɔ ɲɛmɔgɔbaya la o de satɔ ka kuma filɛ nin ye a kumakan minnu fɔ a ye t'u ɲini dɔrɔn a k'u labɛn ne tɛna na segin a bɛɛ kan taa ɲini a bɛ kan bɛɛ la taa a ka kumakan ninnu ɲini k'u lamɛn i bɛna dɔn ko an tɛ foyi kunna yan wa an bɛ to ka ɲɔgɔn nege walayi dumuni duman bɛ dɔ fara si kan koyi walayi si yɔrɔ duman bɛ dɔ fara si kan ni 50 ni 6 yɔrɔ o tɛ si jan ye dɛ yɔrɔ an naloma ninnu an bɛɛ b'o fɔ n'an content na an bɛɛ b'o fɔ yan cɛ an k'o fɔ an yɛrɛ ma sɔn o tɛ foyi kɛ an bɛɛ bɛ to ka bali k'a fɔ yan ni fɛn min lafiya bonya i kɔni bɛ dɔ fara si kan ni min dɛsɛra ka furakɛ a b'a fɔ non fura ti yan non ni nin ye tubabu fɛ yen solution tun bɛ sɔrɔ a la ni yɔrɔ jumɛn bɛ yen nin tɛ se ka furakɛ yɔrɔ min na wa maa dɔw fana u mago bɛ maa min na fo k'a fɔ k'u mago b'a la
aka kuma nu kabako kuma bala da aka kuma la kuluma do hal nyama befo kuma na yoro do la ina bina kiliji Umar ka kuma ina o kuma jumai akoni nafulu bibolo ipsega barakelaw soro nay ko ja nafulu ipsega barakelaw soro yi ko ka mobili buli yi ipsega barakelaw soro yi ko ka sojoshi ipsega barakelaw soro yi ka blay ka entreprise kuna ka contrat ki e de nyemo bay ko nga ja nafulu joda foite ke be ma do soro ko ipsega dimi miskala darati takabika ni ifar koloni toro nani makabo ala yoro kitim ma tika saraku ke e de boke ko ali dalif lani nafulu imbe bale to la kwa kera siza komi sebeni gwanza mujarradu arqam kama sebe medron ko 7 milliards be karbolo ko ale ta to de fle nafulu ko lawe abeyo kafiri bado be ko kuma laban ka o ka ba kuma fo de obe hal ni yerete hali do fuka ta do sa u kambe ko ala te ngaw do u bina darasa ya banana kuma mina o ye hakika yi ngaw bela nu e o fo ko kala no ba fo ko akili tiena ko koro de dun wakili la me ko sa ya gele de wakili tien to wutu so kuma ko ta roja mo kuma na be siga bu ko convaincu ka ala ko bu yaw bolo ni yo fodron ni ki ma bayu bolo wa o yaw jaga tabiya ko rode Abdullah bin Salam dia atubile ako kirama ako ne dugo bani ka yawdi o wele kan ni ngali bula yawdi ashima don folo ka tubira ayo wele kana unana ako aw ne be yon susul ameyon su ko ne ko Abdullah bin Salam e juni awchela o yana herema ide o yana herema di o ye ana doni baye anga doni ba di kira ko no islam yara dun no ye ne tietiya dun e ko ala ka kisho ma ko ndi tugo no o kira mi Abdullah bin Salam boraki jo ka sharia ala kira ka chide o ni ande fuyi ana majugu de wa hali sino qaida kele de binazara fi nuko karbi kodonga nuka kodona ya fuye dungodo ko slabe de sebe ite kodona evli o singi ka ko nam doron ka black refe ka me ibitunu mejala wadi kabako kera ka islamaya tientiya jira soni do bay video kela uni fe on be bo masara le on be bo ka koro were ina kula minte ala ko minte kabako wala saka mo gien ka boli mani ama ete kabako be jira ala fe ko mabela parce que ala ba ka jon be hina ka jona aba nyini aba kabako jira ka jona ka fe on jiru la mimbu waju o bo wati bela ali nabi mayati hali nabi mayati na fora o fin la yoro be munu yere tokola o ma aman yewlu ye jien kola saya kuma na ma fenyewi bana kuma na ma fenyewi amunu me 200 bulande bina yere malasa ayre fen kura yere mana bo anga commande be accepter kuma mina wa soro jamana kungolo baw folu taka nyana bo folo mali biti tege daka kuma mina ma fo mali mun sigi be yata uba livra nga jamana wala kuma mina o azra alu yere ka shew azir lumada o be fen jama yon fe yakla ko damne nabi commissaire ko fe na doni yote wati do la fen jama be abe me halan flero mina sa ko ke chuko do be meto bu fe ube de nga ma se yan folo abba be se ka service dawla ka développement sira manga man na afrique folo fio wera fe do la ko utiliser nga uma ubarali madam ne ya utia ni tara nazara la bi setigi jamana ni fennu
fini ko machine ni fe do be lu ke bel la day du abe ali c'était mamouni abuka du kono ya e boy warti du men bolya ni kelengele ni te na yira min fi o kaba ko di abo chugola sangazo fe na saba nani durubo ascenseur ba bela wa utiliser chugo min kadui on fait ngom mo bo ni gemine de ka wuli gata wa a fe man fe a be a petit modèle ni a chite fe na mai ya sangazo fe am fe ko ascenseur ba la chite ascenseur yana mai te mo ka ku ka du privé la amancha ya de ne ma fati ya de amancha atara ya ni dore man ni bila kurango ba ni bila ala nga ya nafulu tigi be kuran na ka klim kama o changwa sancher ha alimun ya ku kay meblu la ay meblu do re bola parce que o kore de anga amasa niveau ma afuiti de l'enfer akuran dambulo afuiti ambulo entretien re bare ko do be ni an amba ke a fuka ta mo de ta fu ko ka kana ay nafulu tigu yiniga mun ke meka kaba ko do ke ko sula ashi buta mo ta ko fe di kana bla ba mais oni jamana mi so be balaka joti kaba ngauna tabbe o do be ala kula fuka ulu balaka ala batuka shatu kono beka ala batuka building kono beka ala batuka to yakhtu kono on me ni me mo bli mangel zoro ya ko jale bena reka cham ambe ala ku mena ko jam mena reka hey angana nyon nige jente fuite wallahi te jere donc kat ite tige jena fa ala ka wati dima ka bala kono ibe feon fenyini fana ka be dima ibe sigi sira ka laje ka ko kunje to fle rs ile fle sira ita ala dme o fa yensage ala shiningal fama o mala yu laye jeni ala na folo don dima ibe femunu yini usoro sisa akemedi sigi mega mu ngono atoy mesa do reteu etna siga ko do jaku yake alama min do adama de ka sekono o koray ikele di ma flat minike chega kuma zera ni mbema akwali ko so bajo batima bajo cheya fo minga kuma fo woni ya jo ki ba soro centimetre hakemi ni kan adda ki tsika temoka koni boli fen daga bana do kini ma to bebe sira kelinde ka fenti bui ka sira janyana ko wa labana be de bi sero kilina ale be ga misali uta ete islamat la limbelaw islamala laba be de kili damne kili to mi laba e kili o mimbo ni yon jessa ni sira ka bénéficier o yo ni matno sura ala itachena wailu lak nete damne kili to mi laba e kili mo natuko kaka utatuko fana kaka o mimbo ni yon jessa ibina nyena ma mimbalo ni sira ka sebe ko min ko kono min bi na fala roda ta kiraka disan na sallallahu alaihi wasallam ko ma kiku ma min ga kiku na so mi ka jan ko de ma mi ye barakallah harakama kayra kun jate boka la harako jate mne ka barakallah harakama ko tiki de ga kiku kuma nun adama de ka kene kuma mina illa fiyambe na fulo kanu bila min kuma nunun bebe ke zirinda kan yitlo koro illa man rahimallah fa ala hina nama nga soni dora kemi bangi ate wajuli chama be mo ngi koro bide imba mi arabi saudite masaketa ka lajebi yaro esetige de asigile de so kono ni ka jenfle yaro na neton na kumina uganda fulu ko barugo haklima be ku jamana don fulay arabi saudite roi kunu sera shanga isabi okay american fama obinu mu chien oduwi na fulu ko srata we ala da ka kay kadaka ala mimbla ko du hulo choro wa mara de bale bulu fuka shuku fuka duguje contrandi tani maje ka fama ya démocratie fama ya te fen orete
contrat nous ye nyumange o yo nous ye jugumange o yo contrat tout ni maji nga halika tamani birere bi o kagela ha abu ko lu fe ko nun kolo kagela image koro nu bu ka fe on boisa o fama kolo ka kena ka yi chugo nye image la de fama de sele de chugo foi tablo bi to jembeti ima koro kara ikoro la kara boda me ibta rom na yenganye parce que beta majta fe ka sa jona be bi shini bon shifa na soro la abta ni ye ko munuma o to ko duma wi ana mare ki sigi ka ijaye ko la je itegu ge o kada da mare o kadi joni an wa shifta na mbe o de ma ani mami ni ma yoro were la be o kula be era mala sala de bamanan nungote ko date dam korodo amba vesigile fle wati juma munun temeni la ulu temenaw ulu noti no fegui karonke ulu totora barodi ye donduma munun ke un noti donko ma munun yere temena hal ya duska shimiri chugo a ko kon temena masala ni na politique bi ye wotoro pushe mi ya koro o foi ti no fe na soro fa ngala bara juera yoro do ka juma o kuma do law manchana atoy baro drondi ato kitab tigi ko aka kitabu kono hikma ba tantawi hikmain ka amangutu no ikafa ala batuni ala kuta flabbe bitta ka toto unode asenga bitta ni chesri ka ala koke ibi senga min ka ala kokella dundo senga bitunu atobto asarai awaniye juru yoba ire ibi ko beke e ko ndey ka damu doro ki jadoro ko ma anjama mi mini bi e ko ngal lafiya doro imago ta alaka dana imago ta alaka shirala e bi damu chugo mina doro e kala ini odi ko o damu nunu fana no de bina taka boy to ko edi ka to ajurumu e ni e chede ni e chede ni tenyi a ni tinyini hadisa kitabu kono a tinyini Qur'an ta de ngana koro be yaw e ka tu yini gabani tu yini ga munu e donge yoro duma unke ka koro wira ka jetela munu e ko duma unke ski dala wira ka jetela munu me son ko be ma foi haram yaw wira ka ta u desele yini ga na tura hera to bu farla du au contraire toro era de se doma ay banashido mal bla dawla ay do ke ma barka bani wen sigidala ada ka ni tura ka doni tabia do yi teke ma ina mai sigidala bleda yo ya chugo don la de ka ken ngana ye ka ke garanda mu ye ka ke wa fo chugo mai ka ke malan gulu ka ke cheni kala bay wali ka ke zum bay wali ka ke droku mina bay sigidala ke ka tlaka na ke to mo be bunya de ko be tanga ne ma fi siga do aljina kono de siga ge bi tubi do aljina kono ngai ke de ke ma bay ko mo be kala ture ka ko ka ala bolat ke ni je ngono de manja de manja parce que amba ansuma an resuma ni munu Umar kumbeta Abubakar kumbeta karsa hey ulu kumbete afo ko asrul jahiliya ulu ubede kumbete yani kirakana illa man rahimallahu minhum fo ma kilingele ni munu kera kodona we ka duguma sirata wire yete ma kundi ma jala ki wala donc ma jon jaga jon la gojola nga bitaka kala gi nyeturala ka wolo slama du kono ka muslima du kono ka ke vagabond e sigidala ka ben nisri ka dakuna e chorobala ma o sigida kelela ke binana iyongo furukia kono ko mo ki buya mo ti buya de wi temeto ro ko bandi koro ngaza atubi goda aljina ko ya dama kuma wore ko ya ala yoro parce que fanga fam fedo ala yoro ani mo yoro tekini hali qur'ane ba fo inna akramakum inda allah atqakum
ko awla ma ba ala yoro ako ala yoro de ama singa kuma in foka da drublati ka fadoro inna akramakum atqakum la inna akramakum inda Allah awla ma ba ala yoro est-ce que way mo yoro de karo ngeen mbe fam ni adama na kuma de akana atike ka akadama ni adama na kuma yi ango ala yoro mbe ko defo wa ika aljine ko ya adama ko re parce que kuma do la mo do tisra lahara ko nyanga be sira jien ko ye ma sta fe ga ke malangulo sigi daraw ma ta fe tanga ka boyka akom na fo masalan kuma do la demi ma soro furu kono nan tara ala sharia fe gasita no fe ngana na adama din sharia la ani don be se ga kenya mo yoro anga nga sranye fan flame be de fe lahara ko be je ko fana be anu ma fla be de man rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana mashda fe ka kem malangulu ka kem ma burujali yote kono kebe ya ishara ke ga tarum at-taubatu tajubbu ma qablaha kutubi be fen walu min kona wechi nga ema ya fora tubi de makaka ta mi ma kebe fa na fora mi laba mi gwa ka ya ka tubi confirmer ko ta yamla parce que yanga ni boya de yamla ta ma do bala batula ya ve kata faruka ka ala batu atato ya sarasrafe hadisi afoti parce que ni nana toya ini mamunu ngumba nyon fe ya on ma mamunu bi don atna na nyon fam koy oda to mama ni tubira ika tubi ka saniya ika miliye korobla nema fo kitsega iteri waju ka tubi no fede ngani tura ka to ika geren korowla ka to ika miliye korowla ka to itayro korowla nema dala na tubi biye iti sabati de bana kuma nkoro yende ambe kon ba figa kemma nyene may ka kemma mawbu bunyadda mami ngobe tangadde ka ku ka kusebe usara ila na adama de kamma nyene ma farda alaka samanti ya kofe o sababu mo ndoyi amay ka tubi minani ay o defo anti ma shiga tubi jalatike o kono ba ala de o man taba Allahu alayhi am tu hera de jigiya tubi kelawi wala kira o defo ko tubi min konaye abo benga boy anga don ko mi fana kaba a bismillah ya ba ala kula kira o fana fadlu fo de ara mo anga na tuga nyina o fana bode tajubu be nga wa shabun nasha fi ibadatillah o fana be de ko ko ni la rushisma o bisu ko ro dali kleti jwa jama kulu wulo vla min fara ku biski la rushisma na domina sumati la rushismate ko mam ya ka demsen ya kaba demsen ma ba ala kula alilla muna ala kudi kono a to kono ko lahara tigi jotle la bana afen bena fadlu do tubi baka fadlu be chugumina mi fana ya adam ne nyumana kata itsiga teme wala de parce que nama chugo do anye ko jugu bachi a jako jugu do la baba fo tubi re de ka anga doke anga toroka tubi allaba an laba bo jigi mo ko no wa were tete machine ma ya dama dela mamun woni fillaw seguru ko o kay ngam mam ya daba kama mba fe ka filike ki jigi da tubi ka o tete machine ma de masika na korobo kadaka ni ya korobo don ba ko ni mabbe so aba maka tubi ibe halake de ni nya bora ala kutala fe ka fo ko nulu tubi ra ko ala bi yafuma ka nyebo lu fe ebi ka batola ki rebe faruka ka doke awa ni halakira lay walma ta yelemani tugu no fe ani ka sa ana kili to yoro la ha parce que kuma dum ba fe bi obo na no media de mo na kuma ne re wajuli jako jugo re ba fa cha on be ka gele an re ma ko jugo ne ko anda flan re ka fiemne doni shetana binano de ikono awa ni nuni mbena sema atubira po ne tara fiemne na ne sarau seve ema tubia makella bango jugoya
uma che baro ma ina ma diliga ko foya ka ko donc yero do Amerique do ko ale te foyi ñini ale ka siga wala soro doro ka ti jey kalu kile ko alna le sara ko fe ko abada ay tamanni minke ay hera ko nata koy hera nata de madu la hera natali de bada madi sama kata hera ma ko jugu fana natali hal na keli seti madu bada madi si halaki ma kasoro hali ma se soro ala de fama ala nana Allah tiga ay na fulu soro wa sebe ku kuma yin ko atara don yoro bainai ka ay wati min foka to ko kono e ki ja abora e dora sara ana mo de te ko yin kunje kuma don ta kunje chugo don iki farati ko do bi jadola o ti jadola wala alkira de laka bunya ko do fo ka do sahaba do ibolo korota o kashata anyini ko aka fara jama minga o kashata tlale do re ibolo korota kira ko o kashata e konna kaba kira ma sigi mama ibolo korota o e bula ko do be ala bo jadola ta jadola de bana ni kembe ka dem na ala ko la tuika ala ko ka min fana tubira mi duwo ka ala ku ka tubi mine ala ku jurumu yafa ani fana be kangar da mo yu kanu ka juguma on tuku no fe ambo kangar daga koro nga o ta bali waqi'u bi min wajibiya na anti ko bali o de ami o de nyefo waqi'u de baki ana madeni ituraka kema façon do isiki dara be tanga takabika mo be do ere demja mingeni ere mo ke ne na o demjeni sigi ngoni bi demjeni la di bi mo vai anga na nyoni gesa ni makoro demjeni la di ba la di ni ere ka jugo juma yadi o de ka girina be ga ere be kumana ire moloyele ebe ga kangarda ni fofena fenge ya minga jugo be moda to chaman ski be kaga dem sunu laje bi atsika kuma wallahi foite no de ngalina alala wallahi ma chaman ski luka dem sunu laje chena dumara likada ide malera be maloya ka fo kabini ko numbani tay baliku sigile fle nyamo de fla sababi bolu yere ka dukono do nana do banana na ka no bla ka dem sunu ma primero ta kalama do ware banana na ka na bla do ware banana na ka na bla pate mo chikinu be ka dukono lube popa pola chemsen ko wale mbe ube popa pola ebe muvo chendo e kon tubile do sisa chenda itubira nga ebe numbla sra chukudi ha ya abla sra de ka gele anno boka ko na baliku kisi bonne koni akwa ne kon me ngarda mina ay ne soro nganta fa ko soro foni ya fo abu fati kwa bi se ya fo kwa mbi wati mina san kwa bi se ya fo ko wati chena ba aya ma fo tubi nuru mai koy ameka ngarde dada ma di wanga chugo don kwa wallahi ya ta che mai de ite jugu ya ita jugu ya gbalo don fi balikulama wallahi idutigilama kuma mina ni shibidira doni ni nara sigi kibe kanarda demsanu ibe kuma bere muni bolote kuni ju foitala esinda kuma koro parce que sebe min goro anga demsia ke ka ba ayi ngali ke ne ka ba ala kanda mo ko manyina etiko fodi diere nyebe e nola anga kilito ni yoro nuna de ba fo kuma de do amba fo ate comme na fa be tubi ba ko tubi la goshi wala ma ko ambe datugunye parce que tubi ba fana ko fam ya de ate comme na fi daraja ka bunka teme munu tabeke ala kula ka de non daraja man bogie wa imanga labango juya bisiginu wakana mashi encourager tienna parce que ke tubira ale bina tubira eto do ana ne binin fo dem ma be ke dem sen la ngai ki akili tuya la
don ba wuyo defo hakimu da fo ko ma ma idem sama ya ala gashiski ko ala be hayba dayma korobala mak no yitangay ka tanga dayma korobala mak ibisi ka kuma demson yi ka wasa ibisi ku blasra ko ngani ala ko fiyan ya ala ka dan fiya idem sanama ko ni bal ku era itubira ma tubi ko tanga be boyka hayba be boyka jega jadem ne sange sisan anga mo be sigi anga jamana fama be sigi tele la ba ko demsonu tiena oh demsonu tiena sisan vraiment jamana tiena iba sura ale be ka kuma fo kuma cité sebe kuma tiena ale da zero demsonu me mina bi ale re kumbala ale re kumbala ado re ma bo ala folo doni vesi sigile do tele la ko demsenu tiena be boya ba ka mobilita ou bien ebolo ebita ke mo ko ba kono chugumina iba ke sutura kono civiliser li kono ya la ko de ba amalangulo ya boaka ha hali karamo la madi do ke ba ese ka jene ya karamo ke ngakuma fo ka tli oy me ya jene ya karamo ke te jene ya la mundo ebina kumba ke sutura kono ba ke bunya kono nebe chido ndi chuma butu takana beta ala ba kalama ite fuye jena kala ko malangolo jena kala di mana ke ki tu pushon mana ke ma façon glomina di munu beta demseni munu betu ta demsen mi ku fa ka baneni ke ade min fana bin nasu tro kono ki ka katikati fimejo ka do ki ka buteli fla sabata abe glomina odi ala ka danga ba beka et de vous la sakana sigi parce que il est responsable droit a wajibi le do kai ka kuma mon fo ibina sigi droit ka kuma mon fo te parce que o de fo li wajibi le dika wati na kamale ni do pasada ma yo de fo ka domilla ko do mi te malangulo atura mo cité ma façon mun bani amaka ko yende de ay nga kilitu ay rekuna ala de be jon kolo shi de nga yere ka sra umine ala asbabul wiqaya al wiqayatu khairun min al ilaj bana kumbe kapsa bana furake dem sayate ma chien de jugo do be kana to dem sayen ki blawla ñete halati me bi misa halati me to de la kana ta foya musodo ako ale o fili min ke nana fili détail ko fo bia mone masika bale la islam ya famu bi abe kashi akili jigo jigala imana waju chugo ko tubi bi korole a mone masika bala ale de ito furu kono ka ta do fili la fukata de doa cheka minta che de ale re manasiki ka laje ni ko sika fo ale dumba don ani ala chela a tubira chugo akuka ni di masika lafia wa betele de wala kota de betele ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا بلو de bokuru ni ala kasra blaka babana mana nganja ndo ayere la inshallah ya wati la koy ala ma de ka bunya na ka adama ne karama abe tabulo nyuma ndu de islam ya ka jira le ma de do fo bona ala ko dem sen itega ko nyuma ko ma ko ba de non halu dem sen la bushi ko ake be ka reke choro bay ni sebe ko na du ko no bay mo ko le bijigala mo tigini fe na ke be ka ere la da bu nu ba la bushi ko ate ko kalama o min te ko kalama de ni do ba fe ka muso ina dinge ni do isara dola ko ma nyina ma do nyini aga ma yana mani mbe cheke la na fo be ko kwa swali do ato mo wa kili jigo la koi o taminga la manguni munu era balo nulu furuge kuma sera ni ko ka kibini ga mo inda e ko kuma danga de bengo oya amba be kala mo ko bina muso furu ni ko e ka fe ya e kuma danga de bengo
ite min galama o de bɛ fɔ yan danga de b'ale kɔ n'a bɛ t'e fura o mana o bɛ tuubi o bɛ taa maa ɲɛnama dɔ ta i yɛrɛ bɛ tu o bɛ taa maa ɲɛnama dɔ ta aw minnu bɛ feerekɛlaw nɔfɛ a n'u bɛ jɛ k'anw nɛni awa n'u bɛ t'u ta ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ cɛ ta ka nɔgɔ muso ta ye e bɛna na dugawu ɲini de daminɛ sa a dugawu minɛ ka ko dɛ minɛ ka ko dɛ walahi an fɛ yan o a furu dugawu nɔgɔmanw tɛ dɛ ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn dɛ parce que ko ninnu ye waatila ko de ye ɲɛnama yɛrɛ waatila ko de ye maninkaw ko ten ko dɔ tuma tɛ tanbe la ko nka tuma ni duman ye tanbe la